Mali minisiriso min ka baara ɲɛsinen bɛ diinɛ ko ani laada ko koɲɛw ma o ni furafeere jɛkuluba min bɛ an fɛ yan Farma Mali Plus olu ye bolodiɲɔgɔnma kɛ. General Musa Jawara ale ye dɔgɔtɔrɔso dɔ jɔ ni k'o di génie militaire ma. Dɔgɔtɔrɔso kofɔlen musaka bɛ se sefa wari miliyɔn 30 la. Farikolo ɲɛnajɛ nasiraw la Algérikaw olu kɔni ye ɲina CAN 2019 jɔnjɔn sɔrɔ u ni Sénégalikaw karilen ɲɔgɔn na kunu fitiri seli kɔfɛ. Nin de ye kunnafoni bakurubaw ye an bɛna dɔ fara minnu ka di aw ma ni Ala sɔnna ma. Bi sibiridon Zulkada kalo tile 18 hijira san 1440 aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. An kun y'a fɔ kuma ɲɛbila wasa Mali ijidenw ka se ka fura sɔrɔ nɔgɔya la ka sɔrɔ a ma kɛ musaka bɔ ye. Mali minisiriso min ka baara ɲɛsinen bɛ diinɛ koɲɛw ani laada ko bɛɛ lajɛlen ma fɔ ka taa se furafeere jɛkuluba min bɛ an fɛ yan ni a bɛ fɔ a ma groupe pharmaceutique Farma Mali olu kɔni ye bolodiɲɔgɔnma dɔ kɛ wasa min ye Mali ijidenw ɲina san 2019 na u bɛ se ka fura bɛɛ lajɛlen sɔrɔ cogoya min na nɔgɔya la. Amadu Ɲambele ale ka sereya tɔ an ka jɛ ka ɲamadaw fɛ. Ka kɛ ni ɲina hiji yɛrɛ baaraw hokumu kɔnɔna ye n'o ye san 2019 minisiriso min sigilen don anw ka jamana kɔnɔ diinɛ ko kunna ni an ko a minisiriso ma nazarakan na ministère des affaires religieuses et du culte n'ale yɛrɛ minisiri ye Cɔrɔnɔ Amadu Hasi Jalo ye ale ni cakɛ bondaso dɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔna na min ka baara yɛrɛ bɛnnen don fura dilan yɛrɛ ma ni a bɛ fɔ a ma ko Farma Plus Mali olu kɔni jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min b'a to hijidenw yɛrɛ u ka kɛnɛya yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na ni ye nin cakɛ bondaso kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ n'o ye groupe Farma Plus Mali ye olu kɔni ye a ɲini ka fɔ fura kɔni ka se ka di Mali yɛrɛ hijidenw ma fufalaki la min b'a to u ka kɛnɛya yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na nin baara ninnu bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ tɛgɛ nɔ bilara sibiri tɛmɛnen min bɛnna juillet kalo yɛrɛ tile 13 ma ni ye baara ninnu jateminɛ a kɔni kɛra minisiriso la minisiriso min yɛrɛ sigilen don anw ka diinɛ yɛrɛ ko kunna kɛnɛ kan minisiri Cɔrɔnɔ Amadu Hasi Jalo ale kɔni kelen ka kuma ta a y'a yira k'a fɔ nin ye nisɔndiyaba de ka ɲɛsin Mali yɛrɛ silamɛya ma ka ɲɛsin Mali yɛrɛ hijidenw ma minnu kɔni ye garisɛgɛ sɔrɔ ɲina hiji yɛrɛ kɛnɛ kan n'o ye san 2019 ye wa nin bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ ka se ka hijidenw yɛrɛ u ka kɛnɛya yɛrɛ ka se ka a sabati kosɛbɛ min b'a to u yɛrɛ bɛ se k'u ka bato yɛrɛ kɛ hɛrɛ ani lafiya yɛrɛ kɔnɔna na bari ni hiji yɛrɛ baaraw ta k'a lajɛ a tɛ taa kɛnɛya kɔ jɛkulu dɔ ka sɔrɔ walima cakɛ bondaso ka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na min hakili tora silamɛya la min hakili tora hijidenw na nin kɔni ye waleya ɲumanba de ye fo cakɛ bondaso in kɔni kan ka fo ni ka tanuni ta ka u sɛgɛrɛ waleya ɲuman min ni nin cakɛ bondaso kofɔlen kɔni filɛ ka a bila sen kan n'o ye groupe Farma Plus ye minisiri Cɔrɔnɔ Amadu Hasi Jalo ka ɲɛfɔcogo la ale kɔni bɛ a jigiya ka fɔ maa wɛrɛw na keleya nin baara ɲuman in na walasa ka se ka dɛmɛ don Mali yɛrɛ silamɛya ma hakaja ka se ka dɛmɛ don Mali yɛrɛ silamɛya ma hakaja ka ɲɛsin Mali yɛrɛ hijidenw ma donna natɔlaw la min bɛ jigiya maliden yɛrɛ kelenkelenan bɛɛ lajɛlen fɛ fura dilanyɔrɔ yɛrɛ ɲɛmɔgɔba n'o ye dɔgɔtɔrɔ Daya Tal ye ale kɔni ye a yira ka fɔ waleya min ni o bilalen filɛ sen kan san 2019 olu na cɛsiriw bɛɛ lajɛlen bila sen kan min b'a to san natɔ yɛrɛ u bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin hijidenw yɛrɛ ma cogo min na kɛnɛya bunakun kan n'o de ye ka fura ta ka d'u ma fisabilila yɛrɛ la kɛnɛ in ka bonyamasegin taara ka Mali alisilamɛw ka jɛrɛ tɔnba ni an b'a fɔ a ma ko Haut Conseil Islamique du Mali k'ale yɛrɛ ɲɛmɔgɔba fo nin kɛnɛ kofɔlen kan ni o ye Sherifu Usmane Marani Hayidara ye bari n'i ye nin jɛɲɔgɔnya yɛrɛ ta k'a lajɛ tɛgɛnɔ bilalen filɛ sɛbɛnfura min na nin a kɔni kɛra ni ale yɛrɛ ka cɛsiri ye wa ale yɛrɛ ka sira bɔlen de ye nin min kɛra sababu ye ka groupe Farma Plus Mali ani an ka nin minisiriso min sigilen don anw ka jamana kɔnɔna na diinɛ ko yɛrɛ kunna ka se ka olu kɔni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma foli taara ka Sherifu Usmane Marani Hayidara yɛrɛ sɛgɛrɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan ka dugawu kɛ Mali yɛrɛ hijidenw bɛɛ lajɛlen tagani ka segin Ala ka o nɔgɔya. An bɛ dugawu kɛ halisa hiji kɛ ko ɲuman Ala k'o nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye o tɛmɛnen kɔfɛ General Musa Jawara ale kɔni ye dɛmɛ dɔ génie militaire la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni k'o kɛ dɔgɔtɔrɔso jɔli ye ni baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ min kɔni kɔnɔ a jirala k'a fɔ n'i ye dɔgɔtɔrɔso kofɔlen min jɔlen filɛ nin ye n'i ye a ta k'a lajɛ yɔrɔ dɔ bɛ a kɔnɔ banabagatɔw bɛ se ka da yɔrɔ min na wa kɛrɛnkɛrɛnnen yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ u b'a fɔ minnu ma ko salle VIP fo ka taa se bloc min ni opération yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ a kɔnɔ a kɔni jirala k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso kofɔlen musaka a sera miliyɔn 30 bɔɲɔgɔnko kan a baaraw kɔni koromo karili la min kɔni ye Musa Jawara général ale yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ kan fo ka se génie militaire yɛrɛ directeur ma ani an ka kɛnɛya sabatibagaw bɛɛ lajɛlen
Abdou Watara ale ka seereya wanga je ka ɲamadaw fɛ. An ka jamana lakana tigilamaw ka jɛkulu tɔnba min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma u ka cakɛbona min ka koɲa yɛrɛ bɛnnen bɛ u ka baaraminɛnko an'u ka baarako ma n'a bɛ wele ko génie militaire. An ka jamana jalatigiba dɔ min bɛ wele ko général Musa Jawara a yirala k'a fɔ ko a ye waleɲuman dɔ bila sen fɛ min bɛ tali kɛ kɛnɛyaso dɔ kɔni kun kan k'a di nin jɔrɔ kofɔli ma walasa u ka kɛnɛya bɛ se ka don ba la ani laɲini min yɛrɛ b'u la kɛnɛyako yɛrɛ nasira kɔni fɛ u bɛ se ka bila sen kan cogo min na. Nin waleya ninnu kɔni bɛna kɛ sababu ye maa minnu bɛ n'o ye lakana tigilamaw ye kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma fo ka taa se maa minnu bɛ n'olu kɔni ye furakɛlikɛlaw ye n'an b'u wele ko médecins olu bɛ baara minnu kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na min ye opéreli fo ka taa se kɛnɛya bolo ma furakɛli kɛcogo ɲuman o ka se ka sabati génie militaire yɛrɛ baarakɛbonda kɔnɔna na. Nin waleya ninnu kɔni bilalen sen fɛ nin yɔrɔ kofɔlen kɔni jɔlen k'a ban maa min kɔni ye a korobokalili kɔni kɛ o ye général Musa Jawara yɛrɛ ye min kɛra sababu ye ka nin waleya ɲuman bila sen fɛ fo ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma génie militaire yɛrɛ ɲɛmaaba ale ni maa caman kɔni kun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan o ye nin waleya ninnu kɔni ɲɛnɛmaya nin yɔrɔ in dayɛlɛlen kɔni kɔfɛ ɲɛnɛgɛ dɔ wɛrɛ bilala sen fɛ ɲɛnɛgɛ min yɛrɛ tun bɛ tali kɛ an ka jamana fini kɔni kan n'an b'a wele ko drapeau ɲɛnɛgɛw tɛmɛlen kɔfɛ maa dɔ kun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan min bɛ wele ko lieutenant colonel Sidi Lamine Traoré ale kɔni ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ a ka kuma kɔni kɔnɔna na ko nin waleya ninnu kɔni kɛra sabababa ye barisa ɲɛfɔli bɛna kɛ maaw ye san 2019 kalo saba fɔlɔ kɔnɔna baara minnu kɛra o baaraw bɛna yira maaw la ani ka fɛsɛfɛsɛli kɛ don n'a nataw la baara minnu yɛrɛ bilalen bɛ u bolo sen fɛ walasa u ka baarakɛbondaw an'u ka cakɛbondaw kɛnɛya yɛrɛ nasira kɔni ye o waleyaw bɛɛ lajɛlen ka se ka gɛya ani ɲɛtaa ka se ka sabati nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na cogo min na. Hali bi lieutenant colonel Sidi Lamine Traoré ka kuma la a y'a jira k'a fɔ ko ɲɛnɛgɛ min kɔni kɛra o bɛna kɛ sababu ye maakɔrɔbaw fo ka taa se kɔrɔkɛw ale ni dɔgɔninw u bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn dɔn ani ka bolo don minɛn kelen kɔnɔ ani ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka hakilinaw falen walasa ɲɛtaa min kɔni n'o bɛ ka laɲini ani kɛnɛya u ka lasabati génie militaire yɛrɛ kɔnɔna na ani lakana tigilamaw ka sariya yɛrɛ kun kan o waleyaw ka se ka bila sen fɛ an'u ka gɛya an bɛ dugawu de kɛ nin waleya ɲumanw ninnu bilalen filɛ sen fɛ ala ka nin waleya ɲumanw caya an ka jamana kɔnɔ. An bɛ an kunda an ka jamana camancɛ bolo la ni ka yɛlɛ dɔɔni kɔrɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛɲɛ ni lakana ani basigi baara min ni o bɛ an ka jamana ɲɛmaaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka lakana sabatibaw a jirala k'a fɔ waati laban ninnu kɔni na u ka wulikajɔ dɔ senfɛ min kɔni ye juguw ye u kun ye fɛɛrɛ kɛ ni ka ngara daw la wulikajɔ in kɔni kɔnɔna la an ka lakana sabatiba kelen kɔni ni tora nka min kɔni ye an yɛrɛ juguw kɔni ye maa caman de bɛ u yɛrɛ la min kɔni tora wulikajɔ in na a kɛra an songo kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn senfɛ min an b'a fɔ a ma ko ambiskada an ka jɛ k'a ɲamada Maimuna Kulibali ale ka walawalaliw fɛ. Walasa ka se ka banbanciw kɛlɛ o sen fɛ finitigilaka maa kelen o bɔnɛla ani na fo ka taa a se banbanci jɛkulu ninnu ma o maa caman fana bɛ yen nɔ ni bolo sera ka kɛ minnu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana kɔrɔnfɛla la an sango cercle la a jirala k'a fɔ ko a tun bɛ wagati caman bɔ min ye an ka jamana finitigilakaw ye olu kɔni tun ma wulikajɔ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi n'i ye nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye banbanci minnu ni olu bɛ wele ko groupe état islamique du grand sahara n'u k'a ma ko EJS olu de kɔni daga yɔrɔ kelen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ye a jirala k'a fɔ fɛnɛ ko banbanci jɛkulu wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni bɛ u jukɔrɔma dondon kosɛbɛ n'u ko o ma ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GSIM n'i ye nin waleya yɛrɛ ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ a ko kɔni kɛra wulikajɔba ye an sɔngokaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a jirala k'a fɔ fɛn min ye faransi kɛlɛcɛ jɛkulu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ n'u ko ma ko soldat français de Barkhane olu a ka fara Gatia maaw kan n'u ko ma ko combattant de la coalition MSA ka fara Gatia maaw kan olu kɔni fɛnɛ de y'u dɛmɛ yaasa u bɛ se ka nin baara kofɔlen bila sen kan cogoya min na. An bɛ dugawu kɛ halisa maa o maa bɛ yen ni o de ni bɛ ka to anw ka jamana lakana sabatili ko hukumu kɔnɔna la ni ka dugawu kɛ maa bananenw ala ka ni kɛnɛya di u ma teliya la an bɛ an sɛnsɛn ni ka an kunda farafinna ani diɲɛ fantɔw kunnafoni kan. Afrique du Sud jamana kibaru la u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Jacob Zuma ale kɔni bi ka a jira cogoya bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko a nɔ si tɛ min ye yuruguyurugu min kun bɛ u ka jamana la a ka fanga waati la ni waati in na jɛkulu dɔ kɔni bilalen bɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ waasa min ye yuruguyurugu faso nafolo dunko juguya o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na hukumu kɔnɔna la a bɛ ɲini ka na waati bɔ min kɔni ye Jacob Zuma min ye ɲiningali ani sɛgɛsɛgɛli o busan kɔni o gwannen bɛ a la nka waati ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen na a kɔni sera ka a yɛrɛ lafasa baw waati o waati ni ɲininkaliw sera a ma a b'a fɔ ko a t'a kalama ko ale hakili t'a la k'a fɔ ko waleya dɔ kɛra ale ka fanga waati la ni o kun bɛ kɛ sababu ye ka yuruguyurugu cari u ka jamana la kabini ɲininkali ani sɛgɛsɛgɛli kun fɔlɔw kɔni na Jacob Zuma kɔni a jira k'a fɔ ale bɛ ka i yɛrɛ sɔrɔ janfan minan kɔnɔ an bɛ don min na i komi bi a y'a jira k'a fɔ maa minnu kɔni ka baara ye nin ye u kɔni ka laɲini u bɛ se ka ale bɔnɛ ani la cogoya min na a ye a jira don minnu daraw ka
ka fɔ ko maa dɔw kɔni ye a wele ni ka bagabagali gɛlɛnw ta k'a ɲɛsin a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye fagali kɔni nasiraw ye. U ye a jira k'a fɔ ko laɲini ni jalakili minnu kɔni bɛ ka da kan ko a nɔ ba a la. O kɔni bɛ a jira k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu laɲini fila tɛw la Jacob Zuma yɛrɛ ka fɔ la ka ale bɔnɛ a ni la. Kunun juma a ka lafasaba ni o ye a ka avocat ye o kɔni ye a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ale ka maa lafasata ko a tɛna a da don min ye nin cakɛbolo kofɔlen ni o ye commission anti corruption ye ko ale ka maa lafasata kɔni tɛna a da don u da la tuguni. Libi jamana la juillet kalo tile 16 tɛmɛnen dɔrɔn min kɔni ye maa dɔ kɔni ye ni o ka baara bɛnnen bɛ Libi jamana dumuniko ni a ka furako bɛɛ lajɛlen ma maa ŋaniya jugu dɔw kɔni ye o minɛ ka taa ni a ye ni a bɛ fɔ a ma ko enlèvement nanzarakan na. O tɛmɛnen kɔfɛ min kɔni ye u bɛ ka halisa ta kɛ maaw la bawo a jirala k'a fɔ min kɔni ye u ka wasaden dɔ ye u taara ka taa o yɛrɛ minɛ fo a siso kɔnɔ Benghazi. Ni wasaden kofɔlen kɔni tɔgɔ ye Sihama Sergewa a jirala k'a fɔ maa kɔni kun don min kɔni tɛ a dala kuma si kunu tiɲɛ ani hakilina ɲuman fɛn fɛn kun bɛ a la ka kɛɲɛ ni Libi jamana joli ye a kɔni kun tɛ tamakiya k'o fɔ maa si ɲɛna. Diɲɛ seleke naani ka bolondi ɲɔgɔnma jɛkulu min bɛ ni a bɛ fɔ a ma ko ONU olu kɔni ye ale kɔni ka minɛli kɔni u ye a kɔn fo ka taa se Libi jamana yɛrɛ ma caman bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana woroduguyan fan fɛ u bɛɛ lajɛlen kɔni a jira k'a fɔ nin ye waleya jugu ye ani dantɛmɛ wale min taara ka Libi jamana wasaden sɛgɛrɛ ni o ye Sihama Sergewa ye. Nka n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ wasaden kofɔlen in denmuso kɔni ye a bila bɔlɔlɔ nasiraw fɛ Facebook kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ maa minnu kɔni nana kana ale ba kɔni minɛ u ka so ko a maa dɔ kɔni bɛ Libi jamana yɛrɛ kɔni ka sarawisiw la koyi a ye a jira k'a fɔ denmisɛnnin 9 bonyanko ko min kɔni kun ye Libi jamana lakanabaw ka fini de kun bɛ o la fo ka taa se maa 4 olu kɔni kun si kɔrɔbayan bɛ a ye a jira k'a fɔ bonziw kɔni kun bɛ u la ni ka min ye u ka laadala fini min ni a bɛ fɔ a ma jalibabu o kɔni kun bɛ u la wa u ye a jira k'a fɔ min ye u ka brigade ni o ye lakana sabatibaw ye ko o ka bolimafɛn dɔ kun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a sera ka bolimafɛn sina kɔni tamasere bɛɛ lajɛlen de bari a y'a fɔ ko mobili in kɔni ye a nimero ko 106 de don u ka brigade kɔni na nka ko yɛrɛ ye min ye n'i ye o brigade kofɔlen ta k'a lajɛ a ɲɛma kɔni ye Khaled Haftar ni o ye Maréchal Haftar kɔni ni o ye ale den ye a ye a jira k'a fɔ ko ale kɔni ye o ka mobili ye u ka da la waati min na u nana kana ale ba minɛ ka taa n'a ye min ye nin wasaden kofɔlen a furukɛ kɔni ye a laɲini wasa a na se ka muso la fasa cogoya min na ni ka kisi ni ma kofɔlen ma u kɔni ye ale bugɔ ni ka bana ko juguya. Larabu jamana min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ a ma ko Siri a bɛ san caman bɔ sisan fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔba o kɔni bɛ nin jamana kofɔlen kan wa min yɛrɛ kɛra sababu ye ka se ka maa caman kɔni bɔnɛ a nin na wa maa caman yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna ka dɔw yɛrɛ kɛ lujuratɔ ye kɛlɛ yɛrɛ sababu fɛ nin jamana kofɔlen kan hali y'a sɔrɔ waati tɛmɛnenw na maa bɛɛ lajɛlen kɔni tun ye a jigiya ka fɔ Siri mankan e ko a kɔni nin tɛ ka duga de ka sababu kɛ wulikajɔw tun kelen don Bashar al-Assad n'ale yɛrɛ Siri masakɛ ye a ka kɛlɛkɛcɛw fɛ ka kɛɲɛ ni Irisiw ani Iran yɛrɛ ka dɛmɛ nka nin waati laban ninnu na jatigɛwale kɛbaa minnu kɔni bɛ nin jamana kofɔlen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛncɛn fuga yɛrɛ bɛ Siri fanfɛ yɔrɔ min na ni a yɛrɛ dugu tɔgɔ ye Almayadenia nin dugu kofɔlen kɔni na jatigɛwale kɛbaaw kɔni ye jan dɔ kɔni da Siri yɛrɛ finitigilakaw ɲɛ min kɛra sababu ye ka maa 5 kɔni bɔnɛ o nin na wa olu maa 5 minnu kɔni tun bɔnɛna o nin na wulikajɔ tun kɛra u ka finitigilakaw yɛrɛ fɛ ka fɔ u na magan ta ka ninnu maa kofɔlenw sɛgɛrɛ olu fɛnɛ natɔla jan wɛrɛ fɛnɛ dara olu maa kofɔlenw fɛnɛ ɲɛ an b'a fɔ min yɛrɛ ma ko renfort ka se ka magan ta ka ninnu sɛgɛrɛ olu fɛnɛ maa damadɔ fɛnɛ bɔnɛna a nin na o cogoya kelen fɛnɛ na bibi na Siri jamana ka jatigɛwale kɛbaaw kɔni bɛ ka degunba de lase Bashar al-Assad ka nin ka kɛlɛkɛcɛw ma hali ni y'a sɔrɔ kɛlɛkɛcɛ kolo gɛlɛn minnu tun bɛ yen nɔ jatigɛwale yɛrɛ kɛbaaw tɔgɔ la ni olu kɔni bɛɛ lajɛlen si latunna Siri jamana yɛrɛ kan nka a kelenkelennin minnu kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni bɛ ka to ka jatigɛwale yɛrɛ ta kuma bɛɛ ka Siri yɛrɛ kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ sɛgɛrɛ ka bɔ mɛkalo waati la ka na bila an bɛ don min ko bi Siri yɛrɛ kɛlɛkɛcɛ min kɔni fatura n'o ye Bashar al-Assad ka kɛlɛkɛcɛw ye o bɛ taa se maa 100 ani maa 50 bɔɲɔgɔnko ma wa maa caman yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kɛra lujuratɔ ye nin kɛlɛ yɛrɛ sababu la Bashar al-Assad ka kɛlɛkɛcɛw la wa o cogoya kelen fɛnɛ na maa caman fɛnɛ bɔnɛna a nin na jatigɛwale yɛrɛ kɛbaaw fɛnɛ la Siri gwɛlɛya min filɛ nin ye kibaruya minnu mana bɔ a la don n'a natalaw la an bɛn'o da tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah.
Tunisie kunnafoniw na an b'a ladɔnniya k'a fɔ maa minnu bɛ n'olu bɛ bɔ u ka pilasiw la n'u ka jamanaw la ka sabu kɛ basigibaliya ye a yirala k'a fɔ ko o maaw kɔni bɛ ka caya Tunisikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma Tunisie yɛrɛ kɔrɔnfɛyanfan min bɛ dancɛ bɔ ani Libi jamana kɔni kun kan nin ye jɛkuluba ye kɛnyɛrɛye jɛkulu n'a bɛ wele ko ONG tunisienne ale kɔni ye fɛsɛfɛsɛli kɛ k'a ɲini k'a dɔn san 2018 fo ka taa se san 2019 waleya jumɛn kɛlen bɛ sababu ye ani maa joli hakɛ ɲɔnbɔɲɔn ko bɛ yen minnu bɔlen bɛ jamana wɛrɛw la ka na Tunisikaw fɛ u ka kunnafoniw na o y'a yira k'a fɔ ko san 2018 kalo saba fɔlɔ o kɔnɔna na maa 417 o de bɔra jamana wɛrɛw la ka na u sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma Tunisikaw fɛ a maa fanba kɔni ye maa ye maa min bɔra Libi nka n'i ye san 2019 ta k'a lajɛ o ye kunnafoni di ko kalo saba fɔlɔ kɔnɔna na maa minnu kɔni bɔra jamana wɛrɛ la ka na Tunisikaw fɛ k'o bɛ tali kɛ maa 1800 ɲɔnbɔɲɔn ko la o b'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛ ka fara maaw kan nka n'i y'a ta k'a lajɛ n'i ye Tunisie jamana yɛrɛ kunnafoni ta k'a lajɛ n'a ni Libi jamana bɛ dancɛ bɔ Libi kɔni kɛlen bɛ jamana ye jamana min kɔni basigi ma sabati su ani tile gɛlɛya bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o waleyaw kɔni kɛra sababu ye maaw bɛ ka bɔ sanga ani waati Libikaw fɛ ka na Tunisie min kɔni kɛlen bɛ maaw kɔni damalibanko ye maa caman bɛ ka jɔrɔ k'a ɲini k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka bɔ Libi jamana kan ka na Tunisie jamana kan ka sababu kɛ basigibaliya ye n'u nana ka na caya Tunisikaw fɛ a tɛna kɛ gɛlɛyaba ye Tunisie yɛrɛ ma walima a tɛna kɛ sababu kɔni ye ka basigibaliya yɛrɛ sabati Tunisikaw fɛ wa ni waleya minnu kɔni bilalen bɛ senfɛ Tunisie marabaaw y'a yira k'a fɔ u ka kunnafoniw kɔnɔna na k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila senfɛ walasa ni maa kofɔlen ninnu taa yɔrɔ ɲuman ka sɔrɔ la walasa olu ka jamana kana na kɛ Libi ɲɔgɔn ye walima u ka fɛɛrɛ bila sen kan Libi ka se ka basigi Libi jamanadenw ka se ka to u ka jamana kɔnɔ cogo min na. farikolo ɲɛnajɛ nasiraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la CAN 2019 ni o kɔni ye farafina ŋanaminɛnganaw senna ndolan hukumu kɔnɔna la a bɛna kalo kelen bɔ olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ Egypte misira jamana la wasa min ye CAN 2019 ka se ka o ɲɛnamaya a ko kun cɛra kunu fitiri seli kɔfɛ wa min kɔni ye Algérikaw ka ndolancilaw ni olu bɛ wele ko Feneki o ni Senegalikaw ka cɛdenw ni olu kɔni ye waraw ye olu kɔni u kɛra ɲɔgɔn na ndolan a jara wa a gɛlɛyara kosɛbɛ nka sebaya o kɛra Algérikaw ta ye bawo ndolan kɔni banna Algérikaw ka bi kelen Senegali jamana juguya la wasa ka se ka segin kɛnɛ in kan Amadu Ɲambele an ka jɛ ka ɲamada ale ka seereyaw fɛ. Farafina walanba san 2019 ni an ko a ma ko CAN 2019 ale kɔni kun cɛra kunungo ni Algérie yɛrɛ jamana ka sebaya ye kelen ani kanangolo Senegal jamana yɛrɛ kan an ka ɲamada celu yɛrɛ dontogo fɛ Bagdad Buneja i n'a fɔ aw yɛrɛ bɔra sisan k'ale ka celu donto ala lajɛ nin kɔni bɛna kɛ celu teliman ye an bɛ se ka fɔ ɲinan yɛrɛ dolaciw la n'o ye san 2019 ye min teliyara ka tɛmɛ celu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan wa ni yɛrɛ farafina yɛrɛ dolaci jateminɛ k'a ye dolaci kɔni ma se sanga filala fɔlɔ celu ka sɔrɔ ka don a kɔnɔ kabiri san 1957 bɔra la Éthiopie jamana ni Egypte ka dolanci kɔni na naani ani kanangolo dolancila dɔ tun bɛ Egypte fɛ o donni kama n'a yɛrɛ tɔgɔ Abdou Diba kana se fo san 1980 ma Nigeria ale ni Algérie jamana ka dolanci la saba ani kanangolo ka taa Nigeria kanu na o donni kama dolancila dɔ fɛnɛ tun bɛ yen nɔ ko Segun Odembami ale fɛnɛ ka celu donna yɔni sanga fila ka dafa o kɛra san 1980 waatiw Algérie ka ni cɛden min filɛ nin ni are tɔgɔ ye Bagdad Buneja ni ne bɛna kɛ maa sabanan ye min kɔni ka celu kɔni donna yɔni sanga fila yɛrɛ ka dafa dolaci yɛrɛ kɔnɔna na san 29 kɔfɛ Algérie jamana ale kɔni wulila ka i jɔ ni jɔnjɔn ye bari hakililajigi bolo ma san 1990 o y'a sɔrɔ Algérie jamana yɛrɛ tun ye kulo na bɛɛ a yɛrɛ ka jamana kan o donni kama u ye sebaya sɔrɔ kelen ani kanangolo ka taa Nigeria yɛrɛ juguya la o kɛra Algérie yɛrɛ ka jɔnjɔn fɔlɔ ye san 29 kɔfɛ Bagdad Buneja ale bɛna wuli ka Algérie ka jɔnjɔn filanan kɔni di a ma Senegal jamana yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la ni ye nin dolaci yɛrɛ ta k'a lajɛ a kɔni kɛra dolaci jijalen nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ hali ni y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni tun sigilen don n'o ye bari n'i ye kulon kuncɛyɔrɔ yɛrɛ lajɛ an b'a fɔ min yɛrɛ ma ko final bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ o kɔni ye dola ye min ni a jijalen kɔni don Senegal jamana ani Algérie jamana ni ɲɔgɔn cɛ hali ni y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni tun kɛlen don ka jigiya k'a fɔ Algérie jamana ale ka girin ni Senegal jamana ye sɛbɛnfuraw yɛrɛ kan bari u ka ɲɔgɔn sɔrɔw la n'i ye Algérie yɛrɛ ka sebayaw ta k'a lajɛ o ka ca ni Senegal jamana ta ye bɛɛ lajɛlen kɔni tun kɛlen don k'a fɔ Algérie ale de jɔyɔrɔ ngolo ka bon nin na ka tɛmɛ Senegal jamana yɛrɛ kan an b'a fɔ min yɛrɛ ma nansarakan na ko favori ni dolaci kɛnɛ kan diɲɛ maaba caman tun bɛ ni dolaci kɛnɛba in kan Samuel Eto'o ni ale yɛrɛ ye Camerounɛw ka sɛkasi dondo ye ka taa se FIFA yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ma n'o ye Gianni Infantino ye ka taa se Faransikaw yɛrɛ ka sɛkasi dondo min bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ bɛ f'a ma ko Franck Ribéry ninnu bɛɛ lajɛlen tun sigilen don ka kulon kuncɛyɔrɔ lajɛ an b'a fɔ min yɛrɛ ma ko 32e CAN n'o ye farafina walanba tako 32nan ye tuma min na
jamana dolaciw kɔni daminɛnen ni Algérie jamana kɔni ye kelen sɔrɔ ka a don. Algérie kɔni ni hɛrɛ farala bari Senegal jamana ale kɔni bɛna daga sigi Algérie dala min b'a to ale yɛrɛ bɛ se ka celu in ji bɔ cogo min na. Sanga kunfɔlɔw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o la fo ka taa se fo sɛngɛlafiɲɛ bɔ ma. Nemuruji min kɔfɛ Algérie jamana ani Senegal o waati kɔni de la Algérie yɛrɛ bɛna ɲini fɛnɛ ka se ka i kunkolo bɔ ji la ni ka celu filanan ɲini n'a bɛ se k'o don ni dolaci kofɔlen yɛrɛ la. O waati kelen Senegal kɔni bɛ n'i banban ni ka cɛsuru kɔni boloda fo u yɛrɛ bɛna ngɔyi dɔ sɔrɔ min ni jalatigɛba min tun bɛ ka nin dolaci kofɔlen yɛrɛ jalatigɛ n'o ye Cameroun yɛrɛ jalatigɛba ye. Ale kɔni bɛna yira ka fɔ ngɔyi dɔ kɔni sɔrɔla ka taa Senegal jamana yɛrɛ fan fɛ. O kɔni bɛna kɛ nisɔndiyaba ye Senegalikaw yɛrɛ yɔrɔ. Nka nisɔndiya in a kɔni tɛ bɔ ntɛnɛnna ka kari sɔrɔ. Bari jalatigɛba kuma min na a taara jaw lajɛ a nana ye ka fɔ ngɔyi kɔni tɛ cogo si la. O kɔni bɛ kɛ jigilatigɛba de ye Senegal jamana yɛrɛ bolo. Wa dolaci kɔni bɛ sɔrɔ ka ntan o la fo ka taa se dolaci yɛrɛ kuncɛyɔrɔ ma. Dolaci bɛ laban kelen ani kanangolo ka taa Algérie jamana kanu na. Nin bɛ kɛ Algérie yɛrɛ ka jɔnjɔn filanan ye farafinna yɛrɛ walanba kɛnɛ kan. Wa Senegal jamana san 17 kɔfɛ san 2002 anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na Senegal dasira kulon kuncɛyɔrɔ la an b'a fɔ min ma ko final. Wa o togo kelen fana na kunungo min bɛnna juillet kalo yɛrɛ tile 19 ma. Senegal dasira tuguni o final fana kɛnɛ kan. O b'a yira ka fɔ cɛsiri kan ka boloda Senegal jamana yɛrɛ fɛ donna natɔla la min b'a to a yɛrɛ garisɛgɛ bɛ se ka don farafinna yɛrɛ walanba la. Kumadɔnnaw bɛ to k'a fɔ ko jakuma yɛrɛ ye wara ye nin min ɲini kana dansigi an ka bi don kunnafoni la nka yani ka kunnafonidi bɛɛ lajɛlen datugu k'aw ladɔnniya k'a fɔ groupement Alhuda ale yɛrɛ ka hijidenw bɔra Mali la bi selifana seliw kɔfɛ ni ka u kunda Makan jamana la wasa hiribadaw u bɛ taa daminɛ cogoya min na ni Ala sɔnna ma sini jaw ni seereyaw bɛɛ lajɛlen a bɛna o sɔrɔ don kibaru kɛnɛ kan Ala ka su hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma.